Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ e min ye maakura ye an b'a ɲini fɛ k'i abonné ka tila ka partager foli k'a lase maliden kelen kelen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko nin y'a ka don kibaru waati selen ye Agence Koba Voyage o ko b'a da maliden kelen kelen kulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan anw b'a fɔ ka taa hiji san 2025 ko a baaraw olu daminɛnen don Agence Koba Voyage la a ye wuli joona a k'aw sen fa ka se Agence Koba Voyage la o cogo kelen na Agence STV Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Lamini Tarawele ye o sigiyɔrɔ filɛ nin ye Kalabankura 30 mètres yɛrɛ fiyeda la ko an minnu b'a fɛ ka taa umura kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka kɛɲɛ ni san labanw ye kɛrɛnkɛrɛnna décembre kalo in kɔnɔna na olu kelen bɛ ka umura labɛn umura min n'a ta ni ka segi bɛɛ lajɛlen ye $2 bɔɲɔnko ye Sirifukɛ ka fura Panacée d'Afrique nin ye fura ye fura min ni a ka ɲi kɔnɔna banaw fasaw jolisiraw ninnu bɛɛ lajɛlen fura Panacée d'Afrique do Panacée d'Afrique a ma ɲɛmaa Mohamed Fati Haidara a sigiyɔrɔ filɛ n'an fɛ Bamakɔ kura nka fura ninnu bɛ sɔrɔ radio Kayira ale ka réseau bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni ka fara radio Nuru FM Kalabankura a bɛ fura ninnu sɔrɔ ye kunu an b'a daminɛ min ye o conseil islamique ma ɲɛmaa an karamɔgɔ Usman Serif Madani Haidara ka sanga ni congrès ye ɲininkali jaabi dɔ senfɛ a ye jaabili kɛ ka ɲɛsin maa dɔ olu ka ɲininkaliw ma an ka jɛ k'an karamɔgɔ Usman Serif Madani Haidara ale ka ɲininkali jaabi in lamɛn silamɛw ka ɲininkali jaabi yɔrɔw la an ti fɛ k'an da don la jati o ye anw bolo yɛlɛko de ye ka labɛn o fɛ cogo di kabini Ala ka ne da ne ma ɲɛmaaya ɲini foyi la ayi o ma kɛ wa ne ti ɲɛmaaya fɛ foyi la fɔ n'Ala ye n bila yɔrɔ min na wallahi n'Ala ye mɔgɔ bila yɔrɔ min na fana dafɛn tɛ se dɛ ayi voilà wallahi anw ma kabini Ala ka ne da ne ma ɲɛmɔgɔya ɲini a ma kɛ n t'a fɛ mago t'a la wallahi mais n'Ala ko ɲ'i bila yɔrɔ min na i bɛ to yen wallahi wallahi i bɛ to yen n'o tɛ nin ye yɛlɛko kumaw y'anw bolo an tɛ don nin kuma na mais n bɛ fɛ k'a fɔ a ka ɲininkali in na o kɛlen bɛ ka ne ka ja dɔ bila ne bɛ k'a fɔ ko n ti bɔ a la mais n bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamu nkalon de don ko dɔw de tɛmɛna anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ leader la o ko minnu tɛmɛna ne y'a f'u ye n ko tiɲɛ yɛrɛ la ne sɛgɛnna ne ka baara ka ca o conseil président ya ne t'a ɲɛ n ko tuma na ne bɛ taa n ka démission di u ka mɔgɔ wɛrɛ bila yen an ka leaderw de farala ɲɔgɔn kan ka na ne nɔfɛ so a mɛnna dɛ wallahi a ka ca san 2 ye wallahi an y'a seere ka na kuma caman fɔ i n'a fɔ delili ko sira kan wallahi comme a don a y'a sɔrɔ ne dusulen don dɔɔni o de la kira ko sɔrɔ silam n'i dimina ko i k'i da de kosɛbɛ wallahi leçon ba de don mais a don n dimina kosɛbɛ ma diɲɛ n'a ye n ko n t'a kɛ fiyewu n bɛ démissionner o kumanen an karamɔgɔ dɔ bɛ yen an jɛna n'a ye an ko kuma na k'u hakili a mɔgɔba don a ka bon n bolo quoi ale de ko ma a ko Haidara a ko i ye kuma min fɔ n ka taa i b'a kan wa n ko taa ne t'a bila n t'i démissionner n t'a bila fiyewu o la a ka ca san 2 ye u y'o kuma de ta sisan ka n'o bila ni yɛlɛko kuma ninnu kɔrɔ quoi u ti kuma siya kelen yɛrɛ ye voilà ti kuma siya kelen yɛrɛ ye Seware min ye an balimakɛ Musa Temeni ni ale baara kɛ Jeliba TV la a sera maa dɔw ma maa minnu bɛ yen k'a fɔ basigibaliya o kɛra sababu ye u bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka na Seware Musa Temeni ale bɛna ɲɛfɔli kɛ olu jaw la donc a yira la ka fɔ an filɛ nin site min na min ye Walire ye waati na Seware kɔnɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la aw yɛrɛ ɲɛ b'a la donc nin ye dugu 2 ye minnu kɔni wulila tɛnɛndon min ye Tukunbe ani Ale Kɔkɔlɔ ye olu wulila ka na kɛnɛ kan kɛnɛ min an bɛ se ka fɔ so tɛ yen
jiko a dɔw de ɲɛnɛw ma walasa ka se ka espace di aw yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ ka tuyau de bɛ ka sama ka bɔ yɔrɔ dɔw la walasa k'o rabiter denw musow cɛw bɛɛ ka minɛnw filɛ nin ye kɛnɛ kan fiɲɛ jugu in kɔnɔna na yan donc ni nin kuma de fɔra a bɛ fɔ ko nin kuma tɛ fɔ ko n'i ma farati k'i bɛ fɛ ka jamana ko ka exposer ka sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen gɛlɛya ninnu an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que gɛlɛya minnu kan ka se ka wuli an y'o de fɔ ninnu filɛ nin ye kabini tɛnɛndon olu kɔni an bɛ se ka fɔ dugu bɛ ni dugu kɔnɔ an bɛ se ka fɔ min ye banbaci wale mɔgɔw ye olu taara ka dugu jeni ka balo jeni an bɛ se ka fɔ hali ale kɔkɔlɔ yɛrɛ u ka ɲɔforo minnu tun bɛ yen o tun b'u dɛn waati dɔ la ka bɔ sebari ma sebari ni ale kɔkɔlɔ an y'o de fɔ yɔrɔ jan tɛ u tun b'u dɛn ka to ka ɲɔ minnu sɛnɛna u bɛ t'o tigɛ walasa ka na n'o ye yan pour que k'u boloma dɛmɛ sabula maa minnu de don olu delilen bɛ ka balo sɛnɛ ni fɛnw na donc o siratigɛ de kɔnɔ nin waati in na olu kɔni min ye kunu yɛrɛ ko banbaci mawale mɔgɔw n'u seginna ka taa don ɲɔ ninnu na a bɛ se ka faamu cogo di ko sebari ni ale kɔkɔlɔ bi bi in na tugun bɛ dugu minnu de don Bandiagara mara o bɛ se ka kɛ ko bi bi in na nin ko in bɛ se ka kɛ ɲɛ foyi ma se ka sɔrɔ a la o dugumɔgɔw de wulilen filɛ nin bi o ye fiɲɛ jugu min ye tile jugu ko bɛɛ bɛ ka taa nin waati in na ka lase ninnu ma nin yɔrɔ in na bɛɛ wulila n'Ala sɔnna kuma bɛna di a dugutigilaka kelen sabula dugutigilaka alimamilakaw o bɛɛ de bɛ yan dugu bɛɛ de wulila min y'ale min an bɛ se ka fɔ dugu bɛ yɛrɛ an ye formation min sɔrɔ ka bɛna confirmer olu fana fɛ mɔgɔ fila bɛ yen minnu k'u minɛna banbaciw fɛ nka u tilara ka segin n'u ye ka na u bila goudron la ka mobili jɔ ka transport d'u ma olu yɛrɛ nana fara ko mɔgɔw kan yan donc nin bɛɛ ye gɛlɛya ye ko gɛlɛya minnu ko a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw kɔfilɛ Bandiagara région in na an bɛ fɔ nka an tɛ jigin u la an bɛ jigin mɔgɔ min na o ye an yɛrɛ ka maaw min ye bi bi in na an b'an yɛrɛ ɲininka ɲininkali de don an b'an yɛrɛ ɲininka association Guinaw Dogon b'a ka nafa ye mun ye waati min ni jɛkulu sigira walasa ka se ka min ye ko association ka se ka an ka danbe n'an ka culture n'an ka fɛnw lafasa olu bɛ duguba kɔnɔ bureau bɛ yen ko nin ko ninnu bɛ ka kɛ i t'u ye ka na min ye déplacé fɛ walasa k'a ka compassion di i t'u ye ka bɔ ka se ka nin ko ninnu ka dénoncer pour que autorité ka se ka nin ko ta u bolo fila la cogo min parce que n bɛ ka fɔ cogo n bɛ ka fɔ ni maaw hakilina de parce que yan mɔgɔ caman de bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin ko in bɛ ka kɛ marabaaw tɛ ka ye u kɛrɛfɛ mun de bɛ yen n'o de fɔ c'est vrai an bɛ développement social fo parce que kuma y'a yira k'a fɔ kabini u nana développement social hali bi nin waati min u bɛ enregistrement na mais enregistrement dɔrɔn tɛ ce sont des gens qui sont dans le besoin d'urgence o mago bɛ fɛnw na o mago bɛ dɛmɛw na min ye baloko ye min ye soko ye n'o de fɔ fiɲɛ jugu ni fɛnw bɛɛ bɛ ka ci furaw denmisɛnninw de bɛ yen kalan ta an y'a fɔ kalan taara sisan ni denmisɛnninw bɛ yen u bɛna kalan kɛ cogo di ɲina o kan ka ɲininka kalan ta min yɛrɛ an bɛ se ka fɔ a kɛra gɛlɛya ye sabula bi Mopti n'i ye jateminɛ kɛ a mara kɔnɔ yɔrɔ caman de bɛ yen min kalan ta ma taa Mopti an kɔrɔ yan min ye Jɛnɛkɛdaga ye an ɲɛ b'a la denmisɛnnin plus de 400 personnes olu bɛ taa kulu la don o don ka na ni bɛɛ ye gɛlɛya ye gɛlɛya kana fara gɛlɛya kan il est temps que an k'an ɲɛ yɛlɛ Bamako dɔrɔn tɛ Mali ye il est temps que n bɛ se ka fɔ Guinaw Dogon n'o b'a dɔn ko tɛ se ka min ye dɔgɔnɔw ka kɛlɛ kɛ surtout le pays Dogon n'o b'a dɔn ko u tɛ se ka kɛlɛ kɛ a association ka ci bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ parce que association bɛ sigi de pour que gɛlɛya minnu bɛ yen o ka se ka pallier. Ka sanga ni novembre kalo tile 11 o ye don min ni jamana maa ɲɛmaw u y'o kɛ bonyamasegi ye ka ɲɛsin an ka dugutigilakaw ma kunungo a baaraw lawaleyala an fɛ Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya lajɛrɛso CCB yɛrɛ kɔnɔna na dugutigiw olu bɔra ni ka caya ni mina k'a tako sabanan ye seerela min sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin fɔlɔ dugutigiw hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan o tun tɛ woloma ka ban fiyewu ni dugutigiw dama don o la wa dugutigiw lamɛnlen kun don kosɛbɛ u ka duguw kɔnɔ waati dɔ kun nana kɛ dankarilen kun don u taabolow la o de la jamanakuntigi Général d'Armée Assimi Goïta a ye dugutigiw bila u ka dugutigiya minankɔrɔ kɔnɔ ni ka novembre kalo tile 11 ta k'o kɛ dugutigiw tɔgɔla don ye ni nin y'o tako sabanan ye. donc an bɛ jamanadenw de fo jamanadenw de y'an ŋaniya donc journée kɛra min bɔra kɔnɔ ni o ye Asimu ni tɔɲɔgɔnw ye ka jala d'u ma jamanadenw de y'a fɔ donc jamanadenw y'a ɲini n'a kɛra kuma wɛrɛ t'o kɔfɛ o donc ne b'a ɲini bɛɛ fɛ an k'an jɔ o kɔfɛ an kɛra ɲɔgɔn tɛ dɛ an denw n'a mɔdenw de don bɛ min na u bɛ anw de ka baara la donc an b'u dɛmɛ an Mali de lajɛ bɛɛ ka bɔ ka fara u kan parce que mɔgɔ min de ka baara la dugu mana jɛ n'i ko ma ko ayiwa mun ye e ɲɛ bilen o b'a tɔɔrɔ donc n bɛ ka min fɔ mɔgɔw ye o ye. jama bɔra Mali fan caman na ka na nin kɛnɛ nin kan ka fara AES jamanaw kan n'o ye Niger fo ka na se Burkina Faso ma. Du fait que les autorités du Mali aient choisi de célébrer une journée pour les légitimités traditionnelles. Mali marabagaw ye nin don min kanu dugutigi tɔgɔ la o ye kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ
Mali ani Burkina Faso o be ɲɔgɔn sɔrɔ ladalako caman na. O de la anw yelen nin kɛnɛ kan o kɛra kosɛbɛba ye. An bɛ se k'a fɔ tugun ko waati dɔ kɛra Burkina Faso dugutigiw fana jɔyɔrɔ kun dɔgɔlen don kosɛbɛ, nka an bɛ don min na i komi bi fanga b'a la ka segin u ma. O la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana yiriwa. Pour le développement et pour l'éducation de la jeunesse. Jamana danbe ani jamana ɲɛta kɔrɔlenw ɲɛbaga ye jɔn ye? O ye autorité législative traditionnelle ye. An y'a faamuya fana ko ni problème fɛn bɛ jamana kɔnɔ ni olu bilala ko ɲɛ ma a ka ca Ala fɛ a ka nɔgɔya. Jamana daminɛ a daminɛ n'o olu de la. Donc population ni jamanadenw minnu bɛ yen olu bɛɛ ɲɛ bɛ olu de la. Donc ni olu sera ka basigi k'olu sankɔrɔta k'olu bila ko ɲɛ ma olu ni jamanatigiw ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo a ka ca Ala fɛ jamana ko caman bɛ nɔgɔya. O de y'a to Général Assimi Goïta a y'a ŋaniya ka journée kɛ n'o ye le 11 ye. Nin y'a 3e édition ye. Donc an bɛ yan o kɛnɛ de kan. Kɛnɛ labɛnlen kun don minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don an ka seko ni ladalako ani yɔrɔ salenw ma. A ɲɛmɔgɔya tun bɛ Général Corps d'Armée bolo n'o ye Ismaël Wage ye. Ɲinanta bilalen kun don hukumu kɔnɔ. O ye dugutigiw jɔyɔrɔ an'u nafa dugu ɲɛta fo ka taa se mara yiriwali baaraw ma. Bɛn, kelenya ani koto ɲɔgɔn tala sinsinni ka fara an ka jamana danbe a n'a taabolo kɔrɔw jidili dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ o ye an ka dugutigiw a n'an ka laadalatigiw jɔyɔrɔ ye. O jɔyɔrɔ in kama jamana ɲɛmaa Général d'Armée Assimi Goïta ye san o san Novembre kalo tile 11 sugandi k'o kɛ u tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ye ni ɲinan y'o san 3 ye. Dugutigiw de fɔtɔ don, mara ɲɛmɔgɔw de fɔtɔ don, laadala ɲɛmɔgɔw de fɔtɔ don, n'an b'a fɔ olu ma ko autorité ani légitimité traditionnelle olu ka donba de ye bi ye. A fɔ ma ko 11 novembre président de ye 11 novembre in ta k'a fɔ ko o y'olu tɔgɔladon ye. A ye décret yɛrɛ kɛ, o décret kɛra le 4 mars 2022. San o san an bɛ nin baara in de kɛ, ni an ye édition 3nan de la. Célébration in tɛ dɔwɛrɛ ye o, an b'aw célébrer a ye min kɛ ka kɔrɔ an k'o dɔn, a bɛna min kɛ an k'o dɔn, a kan ka min kɛ an k'o dɔn. Nisɔndiyara kosɛbɛ, n bɛ foli di jamanakuntigi ma Général Assimi Goïta a ye hakilina min ta ne hakilina ɲumanba don. Mɔgɔ n'i bɛ yɛlɛn yiri la i bɛ yɛlɛn ju de fɛ, i tɛ se ka yɛlɛn nɛn fɛ. Cercle, commune, sous-préfecture a bɛɛ bɛ daminɛ dugu de la fɔlɔ. N'i panna dugu kunna k'i bɛ taa i bɛ sɛgɛn tuguni, sinon i ka laɲini tɛ se ka sabati cogo si la. Donc jamanakuntigi segin dugutigiw ma ka dugutigi ka hakilinaw ta ba la ka dugutigi yɛrɛ don ba la a hakilina ka ɲi kosɛbɛ. A b'a jira k'a fɔ a b'a fɛ jamana in ka bɔ nɔgɔ la, a b'a fɛ jamana in ka ɲɛtaga kɛ sabati. An ka dugutigiw n'an ka laadalatigiw jɔyɔrɔ an ka danbe a n'an ka kokɔrɔw sabati ko ɲuman na kɛnɛ in barodakun kɛrɛnkɛrɛnnen kun ye o ye wa a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Thème mun tar'u fɛ ko an ka hakili jagabɔ k'a kan an y'a sɔrɔ thème ɲuman de kun don parce que o ye rôle ni responsabilité mun n'o kan ka kɛ an ka dugutigilakaw ani an ka laada ɲɛmɔgɔw bolo. Donc sigi kɛra o de kan, hakili jagabɔ kɛra o de kan. Sigi kɔnɔna la fana mɔgɔw y'u ka hakilinataw fɔ, hakilinataw belebele a bɛ boli ko de kan mun ka sababu de kan, sababu mun kan ka to dugutigiw ka o baara laadalatigiw ka o baara minnu n'u b'a kɛ n'o ye an ka danbe n'an ka dɔn seko n'an ka fɛnw ye u bɛ se ka olu yiriwa cogo min u ka sigidaw la ka sɔrɔ o ma kɛ ni gɛlɛya y'u bolo. U ka sigi fana kɔnɔna la u bɛ se ka u ka mara kɛ cogo min, dugutigi bɛ se ka mara kɛ cogo min ka sɔrɔ ani agent de l'État olu ma fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi. Donc je crois que o ye laɲini minnu bɔra kuma kɔnɔna la a caman bɛ taa o sira kan. Yirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ banba ye. N'i ye kunun lajɛ kana bi lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛma caman donna an taabolow la. O la an ka segin an ka kɔrɔlenw ma sabula an ka hɛrɛ bɛ o de la. Kalo tile 15 ani tile 9 Mali kan ka ndolanci kɛ. Ndolanciw bɛ tali kɛ Marako san 2025 ale ndolan la. Ka sanga ni o éliminateur ye o baara olu bɛ sen na. Don kibaru tɛmɛnen na Mali ka lisi a ye ɲɛfɔli kɛ o la. Min y'an cɛkɛ ɲɔgɔn Renouveau TV mɔgɔw olu ye ɲinini kɛ ka ɲininkali kɛ an karamɔgɔ Bunafan Dumela ni ale baara kɛ radio Arampar la
a ye hakilina di hakilina minnu n'olu bɛ tali kɛ ɲininkaliw la ɲininkali minnu n'olu bɛ tali kɛ Hamadu Haidara n'an k'a ma ko Dudu ale welebaliya ni ndolanci ninnu na sɛrila min sɔrɔla ka bɔ olu filɛ nin de bɛ se ka kɛ bon non an ka joueurs cadre dɔw bɛ yen nɔ mun bɛ se ka kɛ olu ka absence i n'a fɔ Amadu Haidara Dudu je crois Lassana Kulubali fana b'a la hein furuku in de don furuku in de don an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o de y'a to ne bɛ ka dute entraîneur in na kosɛbɛ a bɛ na waati min ne bɛ mɔgɔw fɛ a ka nali kun ka di mɔgɔ minnu ye parce que n bolo a ye ko min kɛ jamana fɛ Mali ka ballontan jamana niveau an ka ballontan niveau ka bon ni jamana min ye n'o ye Gambie ye ballontan ɲuman ba tɛ Gambie bolo mais n'i y'u ka football ye ni y'anw ka ballontan ɲumanw di a ma a bɛ se ka jaabi a bɛ se ka fɛn kɛ ka tɛmɛ o kan an y'a kɛ ni o logique ye sauf que an ɲinɛna détail dɔ kɔ wa o kun dɔn man di anw fɛ dege karamɔgɔ yɛrɛ jogo a b'a ka vestiaire minɛ cogo di c'est très important dege karamɔgɔya baara la wa jaabi sɔrɔli 80-90% gulonlen b'o la i bɛ se ka fɛn dɔn techniquement tactiquement i bɛ fɛn i kunkolo ka ci mais n'i ka vestiaire kɔnɔna maîtrise t'i bolo ni bɛn t'i ka ballontannaw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien ni bɛn t'i ka vestiaire kɔrɔ a bɛ gɛlɛya aujourd'hui c'est vrai kɛlɛ an y'a bila an kɔfɛ dala fɔli la mais a tɔnin bɛ yen ni mɔgɔw ko Mali équipe nationale cadre an ka équipe nationale cadre c'est vrai a ka ca dɔw bɛ a la halisa i Bissouma ye an ka cadre ye Alu Dieng mɛnna équipe kɔnɔ Jigi ye cadre ye u caman bɛ équipe in kɔnɔ El Bilal ye cadre dɔ ye mais cadre dɔw bɛ yen aujourd'hui bɛɛ b'a dɔn u ka nabaliya furu c'est vrai Jaji Samaseko temps de jeu t'a bolo n b'a fɔ sisan ka n'a ka waati mais expérience b'a la équipe in kɔnɔ mun de la dege karamɔgɔ ma taa Jaji a kana wele dɛ parce que a tɛ ka jouer munna a taara Allemagne ka pan Jaji kunna ka taa kuma ɲɔgɔnya i bɛ mun dɔn équipe in kɔnɔ ko la mankan min kɛra n bɛ fɛ a ka ban en tant que vice capitaine i ka faamuya ye mun ye a y'i pan Jaji kunna n'o ma ɲɔgɔn ye Falaye nana Sule bɔra k'a fɔ sisan mais mun de la Falaye bɔra équipe kɔnɔ depuis o kelen kɛra a taara a kɔrɔmuso ka banni na a taara a kɔrɔmuso ka banni na ko a ye ballon tan plage da la o de ye kunnafoni ye koyi k'a ye ballon tan plage da la dege karamɔgɔ y'o diya ye mais o tɛmɛna ani dege karamɔgɔ kumana o kɔfɛ anw fana t'an kunfɛ fo lamɛnbaga ni lajɛbagaw k'a dɔn k'a fɔ anw fana bɛ kunnafoni sɔrɔ ballontannaw bolo n'o bɛ kɛ n'an ko bɛnbaliya bɛ yen mɔgɔw b'a ci ka bɔ an da n'o bɛnbaliya tɛ yen aw de bɛ fɛ ka ballontanna minnu bɛ équipe in kɔnɔ olu de b'a fɔ an ye k'u nisɔndiyalen tɛ ni dege karamɔgɔ ka baara taabolo ye ballontannaw de b'a fɔ an ye ko bɛn tɛ équipe kɔnɔ ballontannaw de b'a fɔ an ye ko karisa ka nali kun ou a ka nabaliya kun ye nin ka nali kun ye nin tout à fait tiɲɛ do nkalon do ni ballontanna dɔ y'o miiri a kunna dɔrɔn ça veut dire que gɛlɛya bɛ yen tout à fait n ye Jaji ka cas fɔ n ye Falaye ka cas fɔ dege karamɔgɔ qui envoie un message à Falaye ah bon n bɔra k'i ka match lajɛ avec ton club tu as fait un très bon match il est passe décisif kɛ ah mais n tun y'i wele ça veut dire quoi ka message laban n'o ye bon i ye match ɲuman kɛ n bɛ k'i lajɛ Falaye aujourd'hui temps de jeu b'a bolo ka tɛmɛ an ka kɔfɛmɔgɔ in caman kan mais mun de la a tɛ k'a wele Amari est blessé Amari an ka équipe in cadre dɔ ye cadre dɔ ye Amadu Haidara Dudu ye i bɔra k'o de ka ɲininkali kɛ sisan tout à fait an ye ɲɛɲiniw caman kɛ mais an b'a bila furuku in minɛn kɔnɔ aw de ka kɛ halisa ni ballontannaw ye parce que vestiaire kɔrɔ ni ko dɔw bɛ ka kɛ kibaruya caman de b'an bolo équipe nationale in kɔnɔna la voilà halisa exercice dɔw bɛ yen halisa gère dɔw bɛ yen minnu jɔnnen don u bɛ ka na dɛ u bɛ ka na wele jaabi dɛ mais u content tɛ ni dege karamɔgɔ ye u content tɛ ni équipe environnement est-ce que o fana tɛ u bɛ ka siran n'a fɔra u ni malidenw kana se ɲɔgɔn ma an ye karisa wele a banna ka na wa non o yɔrɔ dɔ kɛ ayiwa donc moi je pense que o yɔrɔ ninnu ka lajɛ Dudu bɛ équipe nationale in mérité bi c'est l'un des meilleurs joueurs maliens min ka tɔn fɛ a bɛ jouer wa a b'a mérité ka wele équipe nationale la bi ni gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen kumaɲɔgɔnw ka kɛ k'olu bila kɛrɛfɛ pour que bɛɛ bɛ se ka wele cogoya min na encore une fois. ayiwa Sule ne bɛna kuma ni Dudu ka yɔrɔ ye k'an tɔ to dɔɔnin mais Buni ka yɔrɔ dɔ bɛ yen n ma sɔn a ma mun na n bɛna tila k'o yɔrɔ fana fɔ Dudu ka yɔrɔ mɔgɔ kelen tun bɛ se ka kuma tiɲɛ fɔ an ye bi an bɛna segin o kelen de kan o ye dege karamɔgɔ ye sinon i tɛ se k'a fɔ ko Dudu man kɛnɛ o Ligue des champions il a joué a bɔra 76 minutes blessure tɛ foyi tɛ o a tun bɛ yan 3e journée 4e journée n'i y'a ye a nana depuis dege karamɔgɔ ye walima kani kɔfɛ a bɛ se ka fɔ ten wa regroupement o regroupement i bɛ c'est à dire effectif kura de est ce que an bɛ se ka to nin na tan k'an bɛ équipe jolen yɛrɛ sɔrɔ mun bɛ se ka Mali yɛrɛ nafa an ka ballontanw na wa. bon n'i y'a question kɛ kani kɔfɛ ye n b'a fɔ diyagoya ye regroupement fɛn kura ka sɔrɔ an k'o bɔ a la parce que ayi t'o bɔ a la dɛ parce que kani kɔfɛ bɛɛ y'a ye équipe kɛra cogo min na équipe divisera an kana ɲɔgɔn na équipe divisera donc yan'ale ka na
journée fɔlɔ ni journée filanan compte de lisi bɔ ka communiquer ni fɛnw k'a la donc ale fana bɛ na o b'a sɔrɔ compte bɛ lisi bɔ waati min na joueur dɔ bɛ yen minnu ma wele olu ma na ka sɔrɔ joueur cadre don équipe kɔnɔ la mais a bɛnna ni furuku ye donc baara kɛra n'o ye maintenant 3e journée a ye garisɛgɛ sɔrɔ ka se ka caman ye ka se ka caman dɔn a b'a dɔn majɛ dɔw b'a la a b'a dɔn dɔw bɛ yen minnu kan ka renforcer donc diyagoya a bɛ taa dɔw fana nɔfɛ ka se k'olu fana wele u ka segin ka na tuguni ka se ka na don a la an y'o ye o kɛra 3e journée ni 4e journée la maintenant hali o 3e journée ni 4e journée la ɲininkali kɛra par exemple n bɛ se k'a fɔ joueur 5 6 bɔɲɔgɔnko n bɛ exemple ta Siku Ɲagate ɲininkali kun kɛra Kamori Dunbiya kun ɲininkali kɛra munna o ma na donc u ye explication di donc an y'a ye fana ni 6e journée la donc olu fana segira ka na tuguni donc olu bɛna don a la donc c'est vrai joueurs bɛ ka na don a la mais joueur kuraw tɛ k'a fɔ minnu ma deli ka don sélection kɔnɔ a bɛɛ t'olu ye à 100% t'u ye olu dɔw kɔni b'a la par exemple je te prends l'exemple de Cheikh Oumar Konaté qui revient mais Eric kun y'ale wele ka tɛmɛ mais voilà ale kun ma na pour blessure c'est vrai que ni journée in na ale fana nana la donc kama ni journée in kɔnɔ ne kɔni b'a faamuya voilà caman fana segira ka na donc o de kama ne b'a faamu k'a fɔ diyagoya de don ni période ni kun ka kɛ tan joueur dɔw kun ka wele kura dɔw kun ka wele ka na don a la tuguni mais a yɛrɛ fana ka kuma na a y'a fɔ ko équipe falen ni waati bɛɛ a t'a ɲɛ mais ni joueur ninnu de bɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ ninnu de fana ye Mali équipe nationale fana joueur ye minnu fana joué ko caman kɛ Espérance ni fɛn bɛ minnu na minnu kun bɛ yen minnu ma se ka na donc olu caman de fana segira ka na donc pour moi kɛcogo de don nin y'a kɛcogo ye. Kunnafoni senfɛ tuma ni tuma diinɛ ladabu an b'olu lase aw ma bi diinɛ ladabu kɛnɛ an bɛn'o kɛ min ye o de ye ɲɛgɛn ale donni ladabu an ka jɛ ka lamɛnni kɛ ka bɔ an karamɔgɔw yɔrɔ. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I bɛ fɛ ka don ɲɛgɛn kɔnɔ la? Naam ustaz. O ye jogo ɲumanba le ye. Ciden nɛma ni kisiba ye a k'an kalan min na tuma o tuma n'an bɛ fɛ ka ɲɛgɛnnata ni kabinɛlataga kɛ an ye yɔrɔ suturali dɔ ɲini mɔgɔ si kana an lebu ye. Nka mun de b'i posi kɔnɔ? N ka kitabu dɔ de bɛ. Fɛn o fɛn ni Ala tɔgɔ sɛbɛnni b'a kan walima Ala tɔgɔ sɛbɛnni b'a kɔnɔ mɔgɔ tɛ don ni o ye ɲɛgɛn kɔnɔ. Sabu Alahu Taala ka sanu Alahu Taala tɔgɔw fana ka sanu. Fɛn fɛn ni o ye fɛn nɔgɔn ye walima yɔrɔ nɔgɔn ye Ala tɔgɔ tɛ don ye. Nka ustaz n ka portable kuranna b'a kɔnɔ. I ka portable i bɛ se ka don ni a ye ɲɛgɛn kɔnɔ ni sarati dɔw ye. A sarati dɔ ye min ye i bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ i jija Ala tɔgɔ walima kuranna min ni a b'a kɔnɔ o kana bɔ écran kan. A filanan ye min ye i kana kuranna jouer walima Ala tɔgɔ min b'a kɔnɔ i kan'o jouer k'i to ɲɛgɛn kɔnɔ sabu Alahu Taala ka sanu wa Alahu Taala fana fɛn nɔgɔnni man di ale Alahu Taala ye. Yala i k'i yɛrɛ kalifa Alahu Taala ma wa? Nka ustaz mɔgɔ b'a yɛrɛ kalifa Ala ma cogoya di? Naam, mɔgɔ b'a yɛrɛ kalifa Alahu Taala ma ni duwawu le ye. Ciden nɛma ni kisi b'a ye a k'an kalan fɛn min na tuma o tuma n'an bɛ fɛ ka don ɲɛgɛn kɔnɔ kabinɛ kɔnɔ an bɛ duwawu kalan. Nka ustaz duwawu jumɛn de bɛ kalan? Ciden k'an kalan duwawu min na o le ye i b'a fɔ bisimilahi Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Duwawu ni kɔrɔ le ye n bɛ doli daminɛ ɲɛgɛn na ni Alahu Taala tɔgɔ ye. Ala min yɛrɛ tanga ni le Alahu Taala ye ani n bɛ tangani ɲini kɛ ile Alahu Taala fɛ ka bɔ sitana cɛman na musoman bɛɛ tu la ni tɔɔrɔ ma ani ka bɔ fɛn cɛjugu cɛman na musoman bɛɛ tu la ni tɔɔrɔ ma. Nka ustaz o duwawu nafa jumɛn bɛ sɔrɔ a la? Nafa min b'a la n'i ye nin duwawu nin fɔ i ka ciden na dege min kɛ ne ma nin kisi b'a ye i bɛ barajiba le sɔrɔ wa a tɛ dan o fana la. Alahu Taala a b'i kisi ka bɔ jɛnna sitana o tɔɔrɔ ma ani fɛn jugu mun ni o bɛ sɔrɔ nin ɲɛgɛn nin kɔnɔ. N ka faamu ustaz. Bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Sisan i bɛ se ka don. I kana don ɲɛgɛn kɔnɔ n'i bolo bɛrɛ sen ye. Min cɛ ka ɲi jogo ɲumanya bolo ma o le ye tumana min na n'i bɛ fɛ ka don ɲɛgɛn kɔnɔ i ye don ni i numan bolo sen ye min ye i bolojugu sen ye. Ladilikan damadamanin bɛ yen ka ɲɛsin ma n'i bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ.
tumana mina ni dola ɲɛgɛn kɔnɔ i la ɲɛgɛnataga ni kabinɛlataga la ni sela i k'i ni ɲɛsin kɔrɔ ma i k'i ni kɔ don kɔrɔn bolo nka i bɛ se k'i gɛrɛ ni ɲɛsin kɔrɔ ma nka n'i ma se o la i bɛ a kɛ cogoya la i n'a fɔ i bɛ se ka kɛ cogoya min na sabu i bɛ yɔrɔ suturani de la n bɛ min f'u ɲɛna ka gwɛlɛya tuguni i yɛrɛ kɔlɔsi ɲɛgɛnɛji ani kɔsɔ kana se i farisogo ani ka fani ma sabu ciden nɛma ni kisi b'a ye a ko kaburu jangata caman bɛ sɔrɔ ka sababu kɛ sugunɛji ye o fana tɛmɛni kɔfɛ n'i tilala n'i b'i ka tangaji ta y'a ta ni i bolojugu ye wa y'i yɛrɛ saniya ka ɲa ni o kɛla i bɛ bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ka taga sɔrɔ i ka sanu wa i kana baro kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ fo ni kuma ko nana wagati min na dɔrɔra bolo ma i kana bɔ ni i bolojugu sen ye ɲɛgɛn kɔnɔ min cɛ ka ɲi ladabu bolo ma o le i bɛ bɔ ni i bolo bɛrɛ sen de ye yala i ka dugawu kalan la ustaz ma dugawu kalan silama n'i bɔra ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ jija i bɛ dugawu kalan ciden kan kalan o de la nɛma ni kisi bɛ a ye sa dugawu jumɛn de kan ka kalan dugawu min ka surun n'a bɛɛ to ladini i b'a fɔ gufranaka o kɔrɔ le jurumu yafa o bɛ ile Alahu Taala le ala ye n jurumuw yafa gufranaka a fana cɛ ka ɲi n'i bɔra ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ seliji ta la n'o kɛla i bɛ don saniya kɔnɔ i bɛ to saniya kɔnɔ wagati kelen-kelenna bɛɛ to la dɛnni na ni tɛ walagada ye min kuma la ɲɛgɛnataga ni kabinɛlataga ladabuw kan an balima o ni ce aw ka kulomaja la nin bɛna dansigi kɛ bi don kibaru la min lasera balimakɛ Abdulahi Kanta fɛ ka sɔrɔ jɛ ka baara dɔ n'an cɛ ka ɲɔgɔn cɛ an bɛ foli lase u bɛɛ ma ka foli lase aw minnu ye maakɔrɔw ye a ka abonné a ka tila k'a partager kosɛbɛ an b'o ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ni commentaire min fana b'aw fɛ don kibaru in na an b'a fɛ a k'o fana lase aw ma walima hakilina minnu bɛ aw la ka ɲɛsin don kibaru in ma an b'a fɛ a k'o fana lase aw ma an b'a fɔ Ala ka sini jira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. École Khalifa Franco-Arabe Demasaw hami ani jɔyɔrɔ banna an minnu tun bɛ ka hami denw ka kalanko la École Khalifa Franco-Arabe a hamina ni aw denw ladonko ɲuman ye hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année tɔgɔ sɛbɛn baara olu bɛ sen na k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 18 na Franco-Arabe Khalifa k'a b'a da denmasa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye o hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsiliko la hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ koro kɔnɔnaw hali dalalaw Franco-Arabe Khalifa a hamina ni denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la ATT-bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten cɔye k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ribare i kini fɛ i ɲɛ bɛ su École Franco-Arabe Khalifa kan nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88 École Khalifa Franco-Arabe i ni denmisɛnw ladonko ɲuman